bi ko o be cogo di fo muso ka damana yɔrɔ ɲini u muso dama ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka ɲɔgɔn lakala ni jama de bɛ caya n'a y'a sɔrɔ muso damadɔ don a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ cɛ tɛ wagati min ka ɲɔgɔn lakala bɛ taa baasi t'o la mais k'a kɛ laada ye musow fana k'o kɛ ka bɔ yɔrɔ janw ni fɛnw na k'a kɛ jama ye wagati bɛɛ a bɛ misiri kɔnɔ k'a bɛ ɲɔgɔn kala a y'o musow k'o to ye u ka damana yɔrɔ ɲini u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye min tɛ misiri ye ka misiriw to cɛw ye misiriw ye cɛw de na yɔrɔ ye musow ka na yɔrɔ tɛ misiri ye k'u bɛna wajuli kɛ u bɛna ɲɔgɔn kala parce que u bɛ nin fɛn suguw kɛ ɲininkali suguw kɛ jan de don ko an bɛna ɲɔgɔn kala la an ɲa b'a la jamana in kɔnɔ musow dɔw bɛ u ye misiriw kɛ wajuli yɔrɔ de u bɛ taa ka mikoro k'a la fana fo misiri sanfɛ mikoro han muso bɛ wajuli kɛ misiri kɔnɔ walicɛw carte kɔnɔ na kin kɔnɔ tilo b'u kan na nin tɛ bɛn silamɛya sariya la ninnu ye haramu de ninnu tɛ bɛn silamɛya sariya la muso a ka ɲɔgɔn kala n'a ka wajuli a y'a to a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ka yɔrɔ ɲini a ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka misiriw to cɛw bolo misiriw ye cɛw na yɔrɔ de musow na yɔrɔ de ciden filɛ tuma min musow ko ciden ma sɛbaw ni e ka hadisa bɛɛ taara olu de b'i nɔfɛ misiri la an tɛ misiri la an tɛ misiri la an fana ladɔnniya an ka diinɛ la ciden ko baasi t'a la ciden ko kana misiri la de ciden ma fɔ sɛbaw ye nin don ka taa nin wagati ka taa bila nin wagati aw kana na misiri la musow bɛna b'u kala ciden mɔ kɛ dɛ a ko musow la ma a ye yɔrɔ ɲini a ka fara ɲɔgɔn kan ye n b'aw sɔrɔ ye musow ye yɔrɔ dɔw de ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ciden taara k'u waaju k'u lakala k'u ladɔnniya u ka diinɛ la mais a ma fɔ u kana misiri la donc musow ka fara ɲɔgɔn kan misiri la k'a bɛ waajuli kɛ u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔ k'aw bɛna ɲɔgɔn kala Cheikh Albani ko o ye an ka wagati ka bidiya dɔ ye a ko o ye an ka wagati ka bidiya n'a ka kura dɔ ye a ye ɲɔgɔn kala yɔrɔw la a yɛrɛ ka muso dɔw k'a ka yɔrɔ labɛn u bɛ u ka yɔrɔ dɔ ɲini u damana muso ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka ɲɔgɔn waaju u ka ɲɔgɔn kala ye u ka misiriw to cɛw bolo bon nunu an ye nunu jaabi ka tɛmɛ nunu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ an ka ɲininkali kɔrɔw dɔ ɲininkali jaabu dɔ c'u ma ko bɛ séminaire kɛ kɔɲɔw la ka wajuli k'o bɛ cogo di an ko dɔnnikɛbaw ɲininkara nin na u ko kɔɲɔ yɔrɔ tɛ wajuli yɔrɔ salafu ka taabolo la salafu salihu minnu tɛmɛna kɔɲɔ yɔrɔ tɛ wajuli yɔrɔ ye kɔɲɔ yɔrɔ ye dɛ nisɔndiya yɔrɔ de don kabilaw ni teriw faamana ɲɔgɔn ma n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u bɛ ɲɔgɔn fɔ ni ɲɔgɔn ɲɛnajɛ min kɛ ani u bɛ baroɲɔgɔnya min kɛ u b'o kɛ mais wajuli yɔrɔ tɛ Cheikh Mahamadu bin Salih Uthaymin rahimahullah ɲininkara nin na a ko a tun tɛ salafu ka taabolo la ko kɔɲɔ yɔrɔ a bɛ kɛ a damana wajuli ye a ko fo n'a y'a sɔrɔ kɔɲɔ yɔrɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye karamɔgɔ dɔw nana ye o man ca k'a ye o jama yɔrɔw la ka caya bɛɛ dalen b'a la dɔɔni kɛbaga sabatilen de don a profetera a ko nin karamɔgɔ ɲɔgɔnna sɔrɔli nin yɔrɔ sugu la a ka dɔgɔ komi bi a nana yan masayilaw dɔw b'an bolo an b'a ɲininka o la ko baasi t'o la o karamɔgɔ sugu ale tɛ ye o yɔrɔ sugu la ka caya a y'a ye o yɔrɔ la a ye kuma d'a ma a ko an b'a fɛ i ka kɛlɛmaw dɔw fɔ an ye ka bilasiraliw dɔw k'an ye a ko a fana bɛ se ka kuma a kana kuma janya mɔgɔ kan a bɛ bilasirali kuma surumaw fɔ ko bila ko n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la ou bien ni karamɔgɔ taara kɔɲɔ yɔrɔ dɔ la a ye munkaratiw dɔ y'o ye a ka kuma bon n'a ye ne ɲiɲɛ yan a y'a yɛrɛ kɔlɔsi nin ma nin ka ɲi min b'a bila amuru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar baasi t'o n'a ɲɔgɔnna ye mais k'a kɛ laada de ye kɔɲɔ an ka wajurukɛla ɲini a ka wajuru kɛ salafu ka taabolo tɛ sunna tɛ tɛ bɔ jaabu
abebe an ka dersu kono ni nye min nyininka comme Abu Hurairah ka hadisa awshani qalili nterike ya washa kenye buna useminu ben nimbe jabi ni ala sonna o da to ka kitabu nan temena ka kata doni nyode fo na be bayoro yoro a ika aqida koni konona na itemi mfama ka dogore fo ni ma lameni hakiliye akona nyogona Abu Hurairah ye min fo nterike ya washa kenye Abu Hurairah de ye chide mina teriye chide male mina teriye Abu Hurairah da ya cide mina teriye mogo wore bese ka cide mina kaka teriye cide ne tese ka mogo ka teriye parce que le teriye alay bon koni mogo mi e ka denmuso cɛ kɛra dɔlɔminna ye ko e b'a kɛ cogo di nin fula bɛ bilasiraliw k'a ye ka kɔnɔnadiya k'a ye ka ladi fɔlɔ kabila fula in bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan a teriw alimami minnu bɛ yen a bɛɛ bɛ kɔnɔnadiya k'a ye ka waaju ka ladi a bɛ se ka dɔlɔmin bila cogo min a bɛ se ka bila cogo min n'a y'a sɔrɔ muso in ka d'a ye a bɛ se ka bagabagali kumaw fɔ a ye n'i ma ni dɔlɔmin minna an bɛ furu sa ka muso in minɛ i la nin bɛɛ de bɛ kɛ fɔlɔ la ala n'a kanda n'a ka sababu ye a n'a dɔlɔmin bila n'a ye dɔlɔmin bila a ka muso ye a ka muso de n'a ma dɔlɔmin bila ko bɛ muso de bolo ni muso ko sisan ou bien muso ka woloju ko sisan nin bɛ lahala min na n'i ye dɔlɔmin hakili de bɛ tiɲɛ muso ko n'a dɔlɔmitɔ nana sulennen nana ne hakili sigilen tɛ so kɔnɔ a kana taa fɛn k'i la ou bien muso ka mɔgɔw siranna ni nin ye muso in fana furu in tigɛli ka bɔ cɛ bolo a diyara a ye o la a bɛ furu sa ka bɔ cɛ bolo ni cɛ sera ka muso in bila n'a hakili nana a ɲinɛna fɛ a ka muso in bila a y'a bila fule n'a ma bila a bɛ furu bɔ a bɛ cɛ ka wariw saga ma Koma bon ko ale ka sigiɲɔgɔn ye drogue feerela de do dɛsɛ y'ale sɔrɔ a bɛ se ka wari dɔ juru ta drogue feerela in bolo wa bon an bɛ min fɔ a ye fɔlɔ drogue feerela e ka kɔnɔnadiya k'a ye fɔlɔ a ladi fɔlɔ i ka kɔnɔnadiya k'a ye fɔlɔ k'a yira la fɔlɔ a bɛ drogue feere min na o tɛ bɛn silamɛya sariya la i ka ladi o la ni a y'a sɔrɔ e y'a ladi o la i yɛrɛ y'a dɔn n'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la e y'i da tigɛ a la k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la a bɛ drogue feere in bila i bɛ da tigɛ a la k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la ka drogue feere in de bila fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ i ye nin bɛɛ kɛ dɛ a si ma ɲɛ e dɛsɛra wala ni e ka taa juru t'a bolo silamɛya sariya m'o bali n'i yɛrɛ y'a dɔn ne ka juru t'a bolo o tɛ kɛ sababu ka dɛmɛ drogue feere in na e ka taa juru t'a bolo o ma bali e bolo parce que dɔnnikɛbaw ko n delila k'a fɔ yan siɲɛ joli fo o ka min mɔgɔw dusukun na nafolo haramuyalen de cogoya fila de Ibn Usaymin rahimahullah ale de ye nin fɔ ka dalilaw fɔ fana nafolo haramuyalen de cogoya fila de nafolo dɔ bɛ nafolo yɛrɛ jaati de ye haramu ye nafolo min jaati ye haramu ye o duni haramuyara tigi bolo n'a dira e ma a duni haramuyara i bolo misali la dɔrɔ yɛrɛ mini de ye haramu dolo yɛrɛ jaati de haramuyara ni dolo minna ye dolo ta k'a di dolo minna in ka dolo min haramu n'a ye dolo in ta k'a di e ma i k'a mina haramu parce que dolo in jaati de haramuyara ou bien wali saga jaati de filɛ nin ye wali saga suɲalen de filɛ nin ye ni yɛrɛ b'a dɔn karisa ka saga de don a y'a suɲa saga in yɛrɛ de ye duni ye haramu ye ale bolo saga in e fana ko mina i y'a dɔn saga suɲalen don haramu don i k'a mina parce que o jaati de ye haramu y'i bolo sisan nafolo cogoya filanan nafolo dɔ bɛ ale yɛrɛ jaati tɛ haramu ye dɛ mais baara cogo de y'a haramuya masala iriba nafolo a ye dolo feere nafolo b'a bolo a ye drogue feere nafolo b'a bolo est ce que sefa min b'a bolo n'a y'a sɔrɔ drogue in na sefa in yɛrɛ jaati de ye sobilen da haramulen don wa baara cogo de y'a haramu
wori min ba bolo bara cogo de wori haram wori min yere jatite haramu ye mais bara cogo de ya haramu do seminu ko nafolo min ni bara cogo de ya haramu te o haramu yara atigi bolo menna anana mo min na ni sira dagale nya dagara misali la doro ferila na ko e ka sojo ya ka sojo yisara e ka saranya haramu ya iriba barakila ko e ka sojo ya musonde ko in ka sojo ya ka sojo ayisara abe iriba min soro e haramu mina anana e manisira dagalende ayat dalila ke munye ako qur'ana kono ala ko wa akiluhum iriba ala ko yahudiya ma kunu ukayriba dun sabula sama'una lil kadhibi akaluna lisuti wa aqjihim iriba wa akilhum iriba ha wala wa akilhum iriba odona ayala ukayriba dun sabula wa aqjihum iriba wa akilhum odo bew ha wala waaqijihum riba la nyine ni nyurode waaqijihum riba ala ye yahudani nasara fo ko be riba mina aya dola ko sama'una lil kadhibi akaluna lil suhuti ako galol lamme bagangana udero haramu dunna udero ninta yahuda yawa me yahuda tumbe ciden so ba mina ako yahuda tumbe ciden so ba mina ala ko yahudiya ube riba mina ala ko yahuda ube haramudu uye falu dama uye ewa joun dama utumbe kada udi cide mabamina ube dumuni utobe ube cide ambita beta do kai barado yahudiya muso ye aye nyinin kalike ko sogo yoro juman kali cide nyon ko base aye base njane kana di cide ma cide ne sebo ya do meja ye posine de kala pour cide ka posino indu akasa ka sogo inte ciden ka da kono ko posina benna kanin kunu ciden nya to me atumbu ka bolola feumina aye sahidu keninde ka surala yere yo kayri ba mina ni kayri ba dufo me ciden tumbu ka bolola feumina parce que nana ciden manisira daga lenya ni te dalila yo awo ni alla je fona doni ke ba be bennaka ni mugo mi riba na folo ba bola yere ba do riba haramu ye aye riba na folo baraka so aba fe ka tubi ube dolo fere na fere babura ba fe katubi ube drogo fere na fere babura ba fe katubi doni ka ba ko chogodi uko akan na folo indi fantando matakallusa minu oma fo doni ka ba to fa na folo haramu re ne tobira ka bwala uko ka janiria uko ka tasuma de kala uko ka do hera ko de la ni sira dira naw dobe be saka duma fo se di fo je naw be saka duma fantan dobe be saka dama na ya sura haramu yara fantan bolo ba fo ka dama wa donc mo kan ni famu mais anye ni fo bure se mino ni fo na folo min ni bara chogo ya haramu na dira e ma min ali ma haramu ya bolo mais ni mo min ko ne ba toye tawarru'a ndinyere korosi mba toye o fana dagariyeke nkana haramu don kono mbinyere korosi ne kana haramu don kono ube nafolo nyagambe balan kana don kono basi tila ufana la ubo delila ka abubakari tay abubakari jondo tumba bolo abeta barake kana de abubakari mabadu dondola ani fendo nana ka de abubakari yado ako yemmindo ibadwa abubakari ko ay ako kunto ewa jahiliyala ntumbe kolon filinde ke kolon filina de tunye ntunte se kolon filina fana de memba ke mogo yete nye kolon fili ke do de ye nka juru tora la min sara bi no de benna ayin ka juru sara no de nana ka dima yado abubakar ya bolon ko ni do akono ka be fono ko abubakar sirri bi ka kono na fembe bonninde kama akunna ya suru ninni mabbo nin kan nugo deun ka fon kan nugo de ka bo anofe ndin kan nugo de bo anofe parce que nyenya metti dem ako kullu lahamin nabata min as-suhti an-nar awla biha kullu lahami nabata bi-suhti an-nar awla biha
ako ciden ko sogo na fale nani haramu de tasuma de kakano janini wala neta ton kono donc ne mo min ko ne ba to embe haramu te mbinyere kolosi basiti la wala ko dagariye o da to hari ni don ke ba munun ba fo direte ko a haramu yara ikamina iba foni o yere kolosi nyorode ha bo ko do ko ulu nana misiri la a y'a sɔrɔ salli kɔrɔtara salli kɔrɔta ba ye salli kɔrɔta mais sani alimami ka don salli la ka kabaru fili o don ne misiri la ale taara jɔ kɔfɛ k'a ka rakata alfajiri salli kɔrɔta in kɔfɛ bon ko salli kɔfɛ ale y'a fɔ alimami ye ko an n'ale an y'a sɔrɔ salli kɔrɔtara mais sani e ka don salli la ka kabaru kɛ nin jɔra kɔfɛ k'a ka rakata alfajiri salli o bɛ cogo di ko alimami ko baasi t'a la ni a ka salli banna k'a sɔrɔ mata kunbɛlɛmina na baasi t'a la bon nin tɛ bɛn ni e y'a sɔrɔ salli kɔrɔta la nafila wɛrɛ tɛ ciden ko fayija uqimati sala fala salata illa maktuba ciden ko ni salli kɔni kɔrɔtara salli wɛrɛ si tɛ ni farda in tɛ wala a y'a sɔrɔ salli kɔni kɔrɔtara e kana salli wɛrɛ kɛ a bɛ farda in de kɛ fɔlɔ farda kɔfɛ i ka jikiri kɔfɛ i bɛ ka rakata alfajiri salli bon n'a y'a sɔrɔ e ye salli damina de dɔrɔn salli kɔrɔtara dɔɔnikɛlaw ka kuma sababu o de la e y'a sɔrɔ salli ma kɔrɔta dɛ mais e ye kabaru fili donna salli la dɔrɔn salli kɔrɔtara dɔɔnikɛlaw ka kuma sababu nin de la dɔw ko ni salli kɔni kɔrɔtara e bɛ salli wɛrɛ la e bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tigɛ ko ciden ko fayida uqimati salat fala salata illa maktuba ulu bu kadde la kenye ko ciden ko ni salli kɔrɔtara kaba salli wɛrɛ tɛ ni farda inte kuma folo tigo folo ko ka tigɛ cogo bɛɛ la i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kuma fulana tigiw ulu ko ni e ye kabaru fili donni ka salli la kaba o kɔfɛ de salli kɔrɔtara cogo si kan'i ka salli tigɛ a dafa ko ala ko wala tubutilu amalakum ko ala ko a yɛrɛ kana ka baaraw tiɲɛ nin ye baara ɲuman de ye donna la i yɛrɛ kana tigɛ ka bɔ a la nin ye kuma fɔlɔtigiw ye kuma sabanantigiw olu ko n'a y'a sɔrɔ e ye kabaru fili e bɛ arakan fɔlɔ de la dɔrɔn salli kɔrɔta la a tigɛ hadisa in kosɔn ni salli kɔrɔtara salli wɛrɛ tɛ ni farida tɛ a tigɛ n'i bɛ arakan fɔlɔ de la mais ni a y'a sɔrɔ e ye arakan kelen latɛmɛ e b'i ka arakan filanan na de salli kɔrɔta la ka n'i ka salli tigɛ filanan naati mais i b'a nɔgɔya i k'i ka salli dafa ninnu b'u ka delila kɛ olu ye baara kɛ ni hadisa fila in bɛɛ ye u ye baara kɛ ni hadisa fila in bɛɛ ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ arakan fɔlɔ la u ye baara kɛ ni hadisa dɔ ɲa tigɛ ni salli kɔrɔtara salli tɛ n'i bɛ arakan fɔlɔ de la a tigɛ ka baara kɛ n'o hadisa ye mais n'a y'a sɔrɔ i ye arakan fɔlɔ i y'o latɛmɛ i bɛ arakan filanan de la hadisa wɛrɛ bɛ yen mani adraka rakata mina sala faqad adraka sala ciden ko salli ni arakan kelen dafalen sɔrɔ la i y'o salli sɔrɔ kaban donc o la i kana tigɛ arakan filanan in dafa i ka nɔgɔya ibnu usaymin rahimahullah ale bɛ nin kuma saba la ale bɛ nin de sɛbɛntiya ni salli kɔrɔtara e bɛ arakan fɔlɔ de la a tigɛ n'a y'a sɔrɔ i ye arakan fɔlɔ tɛmɛ i bɛ filanan de la a dafa i ka surunya mais e nana salli wa kɔrɔtalen kɔfɛ de kana salli wɛrɛ kɛ ni farida tɛ
bon ko do ko doro ko dabali bale la ko ale tara do fe bana do re tumbala aya soro do ya ale dabali ko ale do ya fo ale ye ko jiri do ba ale bolo iri do ba ale bolo na yo iri dama na be to ka kona ye ko dabali mbe boala me ko me minye dabali kala obesa ate daga ka barake ni iriye ate daga e ka barake ni iriye hada madeni e dabali la ebe fere ke ebe furake ebe lafiya chogomide wala kaminye kamo wore faga o faga bagata ale yede parce que ale fana kera dabali kala sisa uba fonnin de ma annusura ka dabali bo mugola na nyogona dabali u ye cide nyinin kan ni na ko musirkiya de dabali benna nkata nyogona dabali kala fa ka dabali mbona ni dabali wore cide ko ye shirkude ni dabali asabatira bila mimbi ewa i furakene qur'ana aya wuye ani cide ka do sahalew ani furat daga le munulla jarabira ko ni yumi ube korola ube e wadda wale boyla ibi yere furakenu ode men ni nye dabali kela de ate daga iki yere furakenu ka furakay ni nye dabali kela de ha mo koni mo min yake ila da akalla dai e ka sufen nafila ibe araka hakke salli suwosu fatiha kofe ibe qulu huwa Allahu ahadu fosnyata idanyo ode ite sura were kala ni nye biriya de lesritala ni salli chogo min fule ni nye biriya do lesritala janko ka fo ka ewa ka jate sigi yereye fatiha kofe kula law ka kala sinyata o ma sabati cide mburu salli chogo la donc ni salli chogo ye biriya de atigi ka dabila sufen nafila araka hakke min kan noye sula ibo salli kalam fana yoro makere kere ka dima qur'ana kono faqiru ma tayassara min alquran ala ko ka salli wala kan nafila wala qur'ana yoro min kan no ma yo kala damana yoro makere kere ka dima ko ja ko dongo do kan ninde kala ibe se ka yoro min kala qur'ana la yoro min kan no ibolo qur'ana la ibo de ke me kadakulu huwa Allahu ahadu so kan nafila be ken ode araka tanta fana ni salli chogo ye bidia de adabila baraji tiyenna man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu cidan kan ka ko min fulen ni dina ni ye kokura duala min ta kono ka barabe sagima wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu na chogo dola cidan ko ni mugo ye barake bara mini alema inya maryala aleka barataka ika bara imbe sagima donc ciren ka nyamariya ten nin ka barataka ni salli chogo dabila bidiya do lesirita la baraji tiye ala subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kata nyogon kala misiru kono ini cheto nyagambi ko obe chogodi wo muso ka damana yoro nyini umuso dama ka nyogon sore ka nyogon lakala ni jama de be chaya na ya soro muso dama dodo abe nyogon soro misiri kono chete wakati mi ka nyogon lakala beta basi tola me ka ke ladai muso fana ko ke ka bo yoro jaw ni feun na ka ke jamaye wakati be abe misiri kono ko abe nyogon kala ayo muso ko toye ka damana yoro nyini u ka nyogon sore minte misiri ka misiru to chewuye misiru ye chewu de na yoro ye muso kan na yorote misiri ya kubena wajulu ke ube ubena nyogon kala parce que ube ni ewan pen sugu ke nyinin kali sugu ke jande do ko ambe na nyogon kala la anya bala jamana in kono muso do be ye misiru ke wajulu yorote ubeta kam mikro kala fana fo misiri sanfe mikro ha muso be wajulu ke misiri kono wali cho karte kono na kin kono etilo bukanna ninte be islamia sariala nunu ya haramu de nunu te be islamia sariala muso aka nyogon kala na ka wajuli aya to ayire ni nyogon cha ka yoro nyini aka nyogon sora ka misiru to chew bolo misiru ye chew na yoro de ewa muso na yoro de chiden fule
tuma min musow ko ciden ma sebaw ni e ka hadisa bɛɛ taara olu de b'i nɔfɛ misiri la an tɛ misiri la an fana ladɔnniya an ka diinɛ la ciden ko baasi t'a la ciden ko kana misiri la de ciden ma fɔ sebaw ye nin don ka taa nin wagati ka taa bila nin wagati aw kana na misiri la musow bɛ na b'u kala ciden mɔ kɛ dɛ a ko musow la ma a ye yɔrɔ ɲini a ka fara ɲɔgɔn kan ye n b'aw sɔrɔ yen musow ye yɔrɔ dɔw de ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ciden taara k'u waaju k'u lakala k'u ladɔnniya u ka diinɛ la mais a ma fɔ u kana misiri la donc musow ka fara ɲɔgɔn kan misiri la k'a bɛ waajuli kɛ ou bien ka fara ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔ k'aw bɛna ɲɔgɔn kala Cheikh Albani ko o ye an ka wagati ka bidiya dɔ ye a ko o ye an ka wagati ka bidiya n'a ka kura dɔ ye a ye ɲɔgɔn kala yɔrɔw la a yɛrɛ ka muso dɔw k'a ka yɔrɔ labɛn ou bien u ka yɔrɔ dɔ ɲini u damana muso ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka ɲɔgɔn waaju u ka ɲɔgɔn kala ye u ka misiriw to cɛw bolo